ɲininkali damadɔ kɛra a ka d'an ye ka dɔ fara dɔ kan bara ɲɔgɔn dafa de la yan n'i ye anw ka baara taabolo lajɛ nin ko in kɔnɔ fo sisan fɛn kelen dɔrɔn de bɛ se ka jaabi di ɲininkali in bɛɛ la a jaabi bɛɛ bɛ kuma kelen de kɔnɔ anw tɛ bisikili kɛ an b'a to ko ka walanwala ka se fo a dan na bɛɛ ka a tiɲɛ ani a nkalon don ɲininkali in bɛɛ bɛ o kɔnɔ siga t'a la kuma si tɛ senna bi an ma min mɛn foyi tɛ senna min b'a la k'a fɔ an ti dɔ dɔn min na nka ni anw ye bisigi kɛ k'a sɔrɔ a ko ɲɛ yɛrɛ bɛɛ ma dɔn ka diɲɛ n'a nkalon bɔ ɲɔgɔn na an ye ala sɔsɔ an bɔra hɔrɔnya kɔnɔ an bɔra adamadenya kɔnɔ nka n'an ye tiɲɛ dɔ don min na ko sɔrɔli t'a la fana n'an b'o fɔ aw ye an ye aw janfa ni tiɲɛ dɔnna don min na ko nɔgɔ t'a la kuma kelen tɛ to nbala kɔnɔ a bɛɛ bɛ da kɛnɛ kan nka an tɛ bisigi kɛ dɛ an tɛ taa mɔgɔ kuma fɛ ten n'o y'a sɔrɔ dɔ ko an tora mɔgɔw bolo i ko denmisɛnninw i ko balo ka kɛ popapo ye an bɛna bisigi yɔrɔ la o fana na don min na a fɔra anw ye a ye tɔgɔw bila ka na premier ministre sigili la n'an kun y'a fɔ an t'a bila ka taa an ma da aw la bi dalu jumɛn kun bɛ sɔrɔ anw bolo k'a fɔ ko janfa kɛra a bɛna fɔ de u m'a bila ka na o de y'a kɛ u ma ye a la o tuma an ma don bisigi kɔnɔ tuma min na a bɛ fɔ a ye n'an ka kuma gouvernement kan n'anw ka kuma kun kɛra an ti taa bari nin kɛra nin kɛra nin kɛra an dati a kuma na a bɛ fɔ k'u dama ye a kuma na bari u mana u ye an bisigi de an tɛ bisigi kɛ an bɛ taa ko la fo ko dan ka walanwala fo a dan ka sariya fo a dan malidenw ka tiɲɛ dɔ fo a dan malidenw bɛ min ka kuma na ka se a dan na u bɛ sɔrɔ k'o kɛ saba ko M5 sara ka taa fatiha ta su ka o tiɲɛ ka taa su ka wele lamɛn o ka gɛlɛn dɛ o ka gɛlɛn o M5 de ye aw wele aw filɛ M5 de ka kɛnɛ kan semasi ka siège la senidi ka siège ka bon ni semasi ka siège nka an bɛ semasi ka siège la an b'o hɔrɔnya saki fo a dan a dayɛ kɛ hɔrɔnya don min kumana sisan imam ale de ye semasi ka cɛbɔ ɲɛmaa ye anw cɛ la n'i ma fɛn min to misi sɔgɔma biri ye i b'a to a wulafɛ biri ye an bɛ bɔ o kuma la yen mɛ ni fɛn dɔ fɔ ala ka latigɛ kɔ a ye fɛn fɛn da a b'a bɛ ni minɛ don dɔ nka M5 faaba t'a la Mali la koyi ka da ko kelen kan maa ta tɛ o a kɛra Mali ta ye buni hadamaden tɛ o hakilila de don muru bɛ se fɛn caman na a tɛ hakilila la dɛ bari a tɛ se k'a minɛ a tɛgɛ la o kuma M5 saya ko kuma kodɔnbaliya kuma don n'i bɛ kodɔn n'i bɛ diɲɛ dɔn i tɛ se fɛn bɛɛ ma fɔ k'a fɔ ko hakilila sara sacogo tɛ hakilila la dɔ bɛ fara din kan don o don de ka taa fɛ bari M5 tɛ ko fila ye koyi Mali kuma bɔ Mali kuma bɔ Mali kuma bɔ sabanan ko yali CNT président mana di anw ma o bɛ an bɔ wa malidenw i sera b'i ba kɔ o ye kɔni o lamɛn ka gɛlɛn nka min kɛra i sigilen ɲɛna n'i da n'i sen donn'a la kun
Mali gouvernement ye kalo fila kɛ gouvernement ti Mali kɔnɔ ko M5 kana ko M5 kana kalo fila an ko an ka laɲini tɛ an ka minɛta tɛ an da t'a la o ye kunu ye bi imam y'a fɔ sisan don min na a fɔra anw ye a ye présidenya d'an ma ani ministère duuru a ka primature n'a tɔ ta kuma kelen dɔrɔn de tun bɛ se k'o ɲɛnabɔ an sɔnna nka fɛn wɛrɛ fɔra min t'o ye o tuma na jɔyɔrɔ transition kɔnɔ an n'a ka kan mun na yɛlɛma ka d'an ye an y'a yira ko yɛlɛma ka d'an ye a baarakɛbaaw b'an ka kulu la a caman hali ni mun tɛ ka t'o la a caman bɛ yen o tuma na an tɛ maloya an tɛ sera k'a fɔ an jɔyɔrɔ min b'a la an ka kan ka o kani hali n'a ma fɔ an b'a di nka an tɛ jɔyɔrɔ ko ta gansan na dɛ an bɛ Mali ko de la inshallah an tɛ bɔ o kɔnɔ M5 tɛ bɔ o kɔnɔ ani cɛw kulomajɔ la ka to ba ka sallallahu alaihi wasallam